Sogoma Balmao, Abalma Kedo, Amadou Bamia. Anana bituni kanabo ka video ke na fo korole amba ke chukomina. Toujours nyo de fo anya kanu ka to ko bo ka video ke ka nyom blasra ka ladil kaundi nyom wala sa anga nyina ma amsega akel lafia ani hera kono chukomina parce que nyo de fo am to ko bo sangani sanga ka tariku bo tariku nun kono abina ye ka fo ladil kaundi kono leçon de vue de beau kono donc nanya jantu la ku lame ka essayer ku appliquer anga nyana maya kono abna ye ka fo aben ko ya chamon do anga jana tigala donc ambo de hukumu kono anana biso mare na tukuni anya kanu ka bo ka tarhu wera bo tarhu bi abe chogoroba do de kan chogoroba yi lay denge kelene no ya ay ani denge net meno bon so kelen layo fana de no ya yi c'est comme Sénégal de Tundu atumbe Sénégal bon akera chorobani aka fenda kun sirlendo o suina kadaka fanga breta labli denga kelene be abulu donc suina bu deme ko barala kosobe donc amino tariku do bobi sujet nafa kama amanyini muni mo kurai ko abuna nga chaîne ka video like ko cloche de notification fana activer wala sana video kura bladron obseka soro telia ani no wala chukumina donc amani ni ofe fana sujet na fa kama ka to video damnana fa laban no do fok mabe toujours ni video partie de la meka dotu ibna ka fo formali ate ke savava mais ni abela me ibna ka fo formali bi no ya kosobe parce que kuma kan me nyonda fadi donc kama aito video damnana fa laban donc ñu do famina kuma bi chorba do de kan chorba mi ala e dinge kelini no yayi suke kelini fa me abulu donc akumbe aka furla baraw ken odi donc ni chorba ku mo sabali limbaye mo limana ni tundu donc abuka dugula donc aka nyina ma ko na lera ko ni shi korba alenu ala e dinge keleni no yayi ani de mi nyon de me ka baroke o suke keleni bubulu o be furla baroke ni uyi donc toro la fo dondo nana ala ka la jarabili sirama suke imbola kata kutu o so nyini nga dese o ma so nyi donc o kele o kera kawa ku bani hina ku baye dugula mo bulu dugula mo willa ka se chorba ma ka fo chorba ningelara de so ke kelemi be bulu na bi deme ki ka baroke ningera o fana tali a ko ni mina ke gele abay ni mini ka ko gela chorba ya ujabi parce que chorba ko mo wali manani ako ko ngadi alama ka bsrake ni gele na ngadi alama chorba yo fo dugula mo utara no dabali bana parce que lu bulu chorba ka soke keleni ni utara donc o kanga ke nison goya kodi o kanga ke kashiko de chorba bulu ma chorba ma kuma ore soro ko lu jabi ko absrake donc ya tuti wona tuti wakati ni tamani ala ke soken amanyina ko soko soke nato ani soke sabawara na nanyofe soke nani benana kana to chorba fino donc chorba be barakeni o soke nani de 600 parce que era ka soke kili ani sabawara munu no tura ka soko kana be barakeni o 600 donc dugula mo ko nana tuni kana ko a chorba ko ni here basorolende kan kungo ko ka suke kilin tara ko ni mna ke dukumbai mais ala nana kana suke sabawara tugra ko kana donc ka suke kira nani sisa ko ni biga baraw no wa ni na ke here bay chorba ko toujours angadi alama absra ke ni here soroli donc turati udawali bana tuni parce que lu bulu ni sonja ko badi mo feminti bulu na la yo no yo kan ke nya la kodi o kan ke nisonja kodi nga chorba ma jabu resoro kadi uluma ko absrake
donc u taara o cogo la u nana to ten komi denkɛ ale ni so olu de bɛ baara kɛ foro la ka caya donc don dɔ la k'u to baara la so kura minnu nana n'o ye sokɛ 3 ye parce que so nin taalen so segintɔ ani sokɛ 3 wɛrɛ de nana k'o fara ale yɛrɛ kan donc o ye a kɛ sokɛ 4 ye sisan donc denkɛ bɛ ka baara kɛ ni u ye ka u to baara la i b'a dɔn mɔgɔ i ni bagan min delilen don o bɛ kolo i ye nka i ni bagan min ma deli i bɛna ye k'a fɔ a ka gɛlɛn o ka kolo i ye donc o kɔnɔna na sokɛ kelen de ye denkɛ tan sisan ka denkɛ sen kari donc denkɛ sen karila a kɛra degunba ye parce que n'i y'a jateminɛ cɛkɔrɔba kɔrɔlen don a si avancelen don donc denkɛ o de tun bɛ a ka baara fanba bɛɛ kɛ nka ala nana nin lajarabili fana se a ma donc denkɛ so ye a tan sen na ka sen kari donc denkɛ sigilen tora so kɔnɔ o cogo la parce que a kan ka furakɛ fo a ka kɛnɛya fɔlɔ pour que n'a bɛ baara min kɛ a bɛ se k'o kɛ cogo min na donc o kɛlen dugumɔgɔw dabali banna tuguni u wulila ka se cɛkɔrɔba ma u ko cɛkɔrɔba tiɲɛna nin gɛlɛyara ka denkɛ kelen de bɛ e bolo o denkɛ kelen min fana ni ala y'o nɔgɔya e ye n'a fɔra k'a fɔ ko so y'o tan o sen na k'o sen kari ko nin ye makarikoba ye dɛ parce que den hinɛ n'i y'o lajɛ ani k'a lajɛ fana baarakɛbaga wɛrɛ foyi tɛ e bolo ni denkɛ in tɛ n'a fɔra ko fana sen karila tan vraiment o kɛra degunba ye dugumɔgɔw nana ka n'o kumaw fɔ k'a kɛ hinɛ ni fɛnw ye cɛkɔrɔba y'a f'u ye ko an ka di ala ma a bɛ se ka kɛ nin bɛna kɛ degunkoba ye ne bolo nka an ka jɛ an ka di ala ma cɛkɔrɔba ye o fɔ donc u taara dɔw yɛrɛ dimina dugumɔgɔw la parce que olu bolo cɛkɔrɔba n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ko o ko mana kɛ e b'a fɔ ko an ka di ala ma ko a bɛ se ka kɛ i bɛ dan o ma e den a filɛ nin denkɛ wɛrɛ foyi t'i bolo nin den kelen kɔ n'a fɔra ko sen karila ne hakili la o kan ka kɛ hinɛko de o kan ka kɛ makaritɔko de mais e tɛ jaabi wɛrɛ sɔrɔ ka di mɔgɔw ma ko a bɛ se ka kɛ vraiment k'olu ma d'a la dɔw bɛ k'a fɔ k'u ma d'a la ni cɛkɔrɔba n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que a ta in a dama tɛmɛna donc u tor'o la cɛkɔrɔba kɔni ma kuma u fɛ u nana u y'u ta fɔ u taara donc o kɛlen wagati dɔ nana se komi histoire ni chinois jamana histoire de don parce que ko in kɛra chinois jamana kan donc a wagati y'a sɔrɔ kɛlɛ gannen don u ka yɔrɔw la u dafɛ jamanaw la donc jamana ɲɛmɔgɔw tun bɛ mɔgɔw bila ka yaala dugu ni dugu k'a lajɛ kamalen minnu bɛ yen nɔ k'olu recruter ka taa n'u ye k'u don sɔrɔsiya la pour que u ka se ka taa kɛlɛ kɛ parce que kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ donc o kɛlen u nana cɛ ta la u yaalala du bɛɛ kɔnɔ du kamalen fɛn fɛn bɛ yen nɔ u nana u y'a bɛɛ minɛ a bɛɛ kan ka taa sɔrɔsiya la pour que ka se ka jamana kuma bɔ u nalen u nana sɔrɔ k'a fɔ cɛkɔrɔba in denkɛ kelen de bɛ a bolo nka o denkɛ kelen min bɛ a bolo denkɛ in sen fana karilen don donc sen karilen don lujuratɔ don a bɛ du kɔnɔ ten donc u y'a ye k'a fɔ nin tɛ se ka kɛlɛ kɛ donc u ye ale to yen nɔ ka tɔw ta ka taa n'u ye o taalen ni tɔw ye kɛlɛyɔrɔ la bon a b'a dɔn kɛlɛ a ma nɔgɔn yanni ka se sɔrɔ hali n'i ye se sɔrɔ donc a bɛ kɛ degun dɔ kan donc ala y'a kɛ mɔgɔ caman tora kɛlɛ in na u nana kamalen caman ta dugu in kɔnɔ ka taa n'u ye u fɛngɛra donc cɛ ta kɛlen ka taa dugumɔgɔw wulila ka se cɛkɔrɔba ma tuguni u ko cɛkɔrɔba tiɲɛ na e ta kɛra garijɛgɛ ko dan ye e k'a ye u nana ka na anw bɛɛ lajɛlen fɛ yen ka na an ka denmisɛnninw minɛ ka taa n'u ye kɛlɛ la nka e ta o sen karilen don o ma se ka taa o kelen pe de dun tun bɛ e bolo ni nin yɛrɛ kun minɛna ka taa a tun bɛ kɛ degunba ye parce que nin denkɛ kelen de bɛ e bolo cɛkɔrɔba ko an ka di ala ma a bɛ se ka kɛ ala de bɛ se donc nin cɛkɔrɔba a n'a den
anu ka dugumo ana ka soke o histoire de ni on histoire la ambe leçon jumɛn sɔrɔ o de ye buna hadamaden ko n'a nani ma a kɛra ɲuman ye o a kɛra juguman ye o i jija i ka a ta ni limaniya ye parce que limaniya fɛn bɛɛ fura don limaniya muɲu ani sabali o ye fɛn bɛɛ fura de ye parce que limaniya o de y'a to situation ye cɛkɔrɔba in sɔrɔ a y'a faamu donc a kelen k'a faamu a y'a ta ni hakili ye ala nana bɔdaw di a ma parce que n'i y'a jateminɛ cɛkɔrɔba ka sokɛ fɔlɔ taara o ye degun dɔ de ye nka a y'a faamu k'a fɔ ala de ye masa ye o taali o de kɛra sababu ye ka na ni sokɛ saba wɛrɛ ye ka fara a ka sow kan donc i m'a ye ni a ka sokɛ kuma boli degun ko o ye degun ko de ye n'o kuma sɔrɔ abada hɛrɛ ko kun tɛ na parce que a kun tɛ so saba wɛrɛ sɔrɔ ka fara a ka sow kan donc waati dɔw la i bɛna ye k'a fɔ fo gɛlɛya dɔw de k'an sɔrɔ an ka gɛlɛya dɔw de tɛmɛ fɔlɔ walasa hɛrɛ dɔw bɛ yen olu bɛ se ka an sɔrɔ cogo min na f'an ka o faamu an ka limaniya ni o ye an ka ko bɛɛ da ala kan donc o tɛmɛnen kɔ i nana ye k'a fɔ mɔgɔw ye so nali kɛ hɛrɛ dɔrɔn de ye nka a ma kɛ hɛrɛ dɔrɔn parce que o de kɛra sababu ye ka cɛkɔrɔba denkɛ sen kari ni so ninnu tuma na denkɛ sen kun tɛ kari donc an k'a dɔn k'a fɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ hɛrɛ dɔw bɛ na an ma hɛrɛ ninnu gɛlɛyaw b'u kɔnɔ nka an ka ta ni limaniya ye an ka sabali a kan an k'an ka kow da ala kan o de y'a fura ye donc o kɛlen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ denkɛnin kelen o fana sen karilen o degunba ye dɛ nka cɛkɔrɔba limaniya n'o fana ye nka an y'a faamu k'a fɔ o sen kari min kɛra o de fana kɛra sababu ye sababu min y'a to ni denkɛ ma taa kɛlɛyɔrɔ la parce que caman den taara kɛlɛyɔrɔ la o tora yen donc a tun bɛ se ka kɛ n'ale yɛrɛ taara kɛlɛyɔrɔ la a bɛ to yen nka degun min a sɔrɔ n'o ye senkari o de kɛra sababu ye a ma taa donc an k'a faamu k'a fɔ ɲɛnamaya kɔnɔ gɛlɛya dɔw bɛ na an kan degun dɔw bɛ na an kan o degun n'u gɛlɛya ninnu an ka limaniya n'u ye an k'u da ala kan parce que u bɛ se ka don ani ko dɔw cɛ donc an bɛ leçon min sɔrɔ nin kɔnɔ o de ye nin ye buna hadamaden i kɛra cogo o cogo don dɔ i ka jan don dɔ i ka surun donc n'o wagati ninnu nana nisɔndiya an ka a yira ka dan hakɛ la parce que n'i ye hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ in a nisɔndiya yira a nisɔndiya manifester ka dan hakɛ la ni degun fana y'i sɔrɔ degun in limaniya ni a ye kana da i nin kan ka se yɔrɔ dɔ ma foyi tɛ yen min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ parce que n'e nana da i nin kan cogo dɔ la a bɛ se ka jouer i ka ɲɛnamaya kan a b'i bali ka fɛn caman ye a b'i bali ka fɛn caman kɛ donc ni juguman ni degun ye an sɔrɔ fana an ka limaniya n'a ye an ka da ala kan parce que ko bɛɛ laban ala ta la donc an k'o faamu parce que gɛlɛya dɔw bɛ yen a bɛ na an kan dɔw bɛ an kalan dɔw de b'a to a bɛ kɛ escalier an bolo pour que ka se ka ɲɛfɛla sɔrɔ aw m'a ye k'a fɔ ko ɲɛnamaya kɔnɔ n'i bɛ yen ni mɔgɔw bɛ gabakuru ta k'a bɔ i ma i k'i jija kana gabakuru in bɔnni dɔrɔn lajɛ a faamu tuma dɔw la k'a fɔ ko gabakuru min bɛ fili e ma e bɛ se k'o gabakuru ta k'o sogolo ɲɔgɔn kan k'o kɛ so ye ka i yɛrɛ mago ɲɛ ni a ye donc juguman minnu bɛ na an kan an k'an jija an ka réfléchir u kan pour que an bɛ se ka u yɛlɛma ka kɛ nafa ye an yɛrɛ ma cogo min na o nafa ka bon kosɛbɛ nin kun ye tariku ye an y'a kanu bi ka bɔ ka min kɛ a faamuko ɲuman an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye ala ka limaniya nɔgɔya an ye ala ka sabali nɔgɔya an ye ala ka hakili ɲuman di an ma limaniya ala k'o di an ma toujours aw balimakɛ don amadu bamiya n b'a fɔ a ye toujours aw ka abonné an ka chaîne na a ka video like a ka cloche de notification fana activer ni commentaire bɛ min fɛ o bɛ se k'o fana bila bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ a bɛ se ka partager fana walasa mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a sɔrɔ aw sababu la cogo min na ka se ka u yɛrɛ nafa ni a ye nin tun ye aw tulo garijɛgɛ ye bi an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma